Allah bajare je bulu ci ani so de se ani ma ba ko assalamu alaikum ya on sigile fato jo kene na on sigila so ma da foli ambuji nyamama na so ma da foli di nyamama be foli propra ka di mun trawe ya ja salu trawe na ka di be bele jele ko ni so ma da trawe ya ja ka di tubana ka di be bele jele ko ni so ma kana mi jere je bulu ci ani so de se ni ma ba ko ka ya ka ko fato jo kene ma sa ba du ala ni ma mi sa ba kula o ma so ko sigila ko na bi nye fa fa o ya ala ni o ita da ka ko ni technique la tension do adora ma fa ko so ko ni na ka ce sa kula na ya o fo ni ma mi ko ma fa la no ja Abdullah Aziz Sidi ya de France ya be do kala ga segna ni mo nya ka o re ma so amma do France ka fo li ya mi na Sidi ya na je wala tere mo ma na be ko lo sa fe si so amma le fo France ta na musa ba jara na ka timba ya ko shi ba ko ni so ma te na bara ba kuma su be buram so ka so ma fo la ne ko fe ka fa na buram o shekna ha da shi ko fa ga do ka ya me do ka fo bu bala ka ro ka fo to jo kene ma go te parti ko te association ko te en pa so mali fe ba ni ka on an fala ka re ni ka mun ka so mali an na siri ka mun fla da se na an fo so ke to la jama to ma do ni fe an yo ko mo jama na ma shi ke bo ro la ka na ka on so we mali do ni se ka mali ku so la ka mali ka do so we ka fo ka awon ni mo do ye jumai an ba di la fala ka juma chama irana ala ka ina ngo bamba to bele jele na ala ka te ala ka bagi ya ngo ku to do yi ku ba ale kuma so ko o amena da do fe mi no di kuma ka ina ala ta la fe ala ka fe mo anda mi mi te mana jo ala kana fe mo anda mi mi te mana ci ala kana anda fara kuma ala ko no do anda kasi ko fo ko do kila ma ka ina o fa kam na sira ina ngam tu wa ngali bismillah ana na ndia nye mo so aditi angu nje wale korola je ye mungu faso ye mungu gasigida nayo la je amma ga filiche ba obe muso ba obe nayo bla ujo rola chama mungu anga kolola nuto woni so kifo ki barkada mauma ni wati konna na no balla me ka bere ramanto na surtout kadam la fulila ka directeur fo kana ka demba ya fo ba mako fo Paris namboro la ambal mamu sofla no lubi anka radio baraw ke donc kayatu ani malama muso kayatu ani yasin ko fo ko barkada namboro la ngata ka awefu ka era fo ko ma fari ni ngali ke na do ke na surtout mami banana ala ka bana ko be ban namboro ko na ka fugula fo ngata da kana ka deba yan ko do fantala ko fo ko be do kramantona mauma ban la me ba mako ana lamini ngata ko fo ngata donc andi foli ni na ko muso ba ale Paris amina ka fo ka barkada ka azizi re fo ngata donc sidibe ka menta fonga donc avant la menana mogo bi internet kan watu na ngata straturu kurubali na donc ka be fo ka be do gramatona la forme bonjour donc ambi la folie ke do ke jamana de be la jere ala ka jamana baski ala ka la ban kunyi manda on ni so ma yobe awon to be la jere la na ye kutuba do bi so ma na kutuba abena ku femu ba ye jo se so ko na ni duru awanya ka fo la kana bole ya ngata ye abena nakana aluna dola no bora ya ya ko mundu ngale wole do tara ba hisanga che do mo ila rasme kuso wala ka ko abi ya rabbi allah amana da do biya illa do ba no bora ya ko anga kidala ma fa ashia lini sema do ko ni kele ba ina ma do ma de fa fa da ku joro ko ku joro la se ba ngale ku jala ka ko la hormi kera Algeria Mauritania nam katolike amal kasikide bimbe Mauritania ko fe yele blama ba sababu de ko Mauritania chef la polo turala ana du polo ka ko ka tanya folike ibine apina do furaga ya fa ko na misro ka furaga yani wati kifu ki barkada kana ko na be do merci beaucoup donc jama intile fly na la de gelabe alibi comme il y a fo chugo mi ngata donc akara chugo jamana gestion ye mi donc akara chugo ni gelabe be fika jo o joro la parce que amadu fana to ba fanya ala ka hina la ko politique fe mi ko mo ka ko ngata ki ka se ka solution so ko la politique wodi politique ti fe ware ni na ko de be mauda e bi ko wuli ka bo ko an chugo mi wodi politique donc ni mo ay politique de fe ware donc o yulu ka ye chugo la kana bali ngata donc a nyonye de l'autre les flancs dans aussi ngata parce que ni jetmine ke comme en dabi c'est exactement mi kara mondro amena wala ngata mi kara we spécialier parce que baragele la mtashi plate ngata ma o makayana o kondana insécurité comme dans le 7 année jetmine ka fo attaque kera srami ngata donc naka ngata axe gawo aussi
jateminɛ kɛra k'a fɔ terroriste ye nka donc baara bolo da nka donc k'a fɔ hakilina dɔw y'a ta k'an ka maaw nka donc ka sira daw ɲɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ o waati in kɔnɔna na gosi fan fɛ nka donc an ka maa fila ɲɔgɔn tora gɛlɛya la nka donc attaque dɔ la a jateminɛ kɛra k'a fɔ mɛna ka aussi kan MINUSMA min bɛ yen nka ani Takuba nka donc o ye o bi 6 ɲɔgɔn fili ka se nka donc o kanw kɔnɔna na mais ala y'a kɛ nka donc mɔgɔ ma se ka bana la opération Maliko nka donc semaine kɔnɔna na a ye baara caman boloda k'a daminɛ opération Maliko nka donc ani kɛlɛtigi opération min n'a dabɔlen don ka taa terroristes kɛlɛ surtout Maliko nka donc Maliko nka donc comme a kuma bɛ fɔ ten o ne nka donc baara dɔw boloda Segu mara la ka se nka donc o ye fuyi dɔw kɛ nka n'an b'a fɔ forêt ma nka forêt Douagadu donc a bɛ fɔ zone min ma nka donc n'a bɛ sɔrɔ nka donc Segu mara la jateminɛ kɛra k'a fɔ kɔnɔna na o sera ka maa dɔw nka donc bandi caman nka donc o ye boloda kɛ dɔw kan donc jateminɛ kɛra k'a fɔ point min n'an b'a fɔ a ma ko point PN ni o yɔrɔ fan fɛ nka donc o ye maa dama ni nka donc olu minɛ ka o bila nka bɛrɛbɛrɛ la jateminɛ min kɛra o kɔnɔna na aussi mobili kelen sɔrɔla nka o kɔnɔna na mobili o tun dalen tɛ mobili in na maa 4 tun bɛ mobili in kɔnɔna na donc mobili o y'a fɔ ko ka jɔ mobili y'i ban ka jama i tiri kɛ mobili in kan mɔgɔ 2 banana o chef de tribu in ka donc o ye mɔgɔ ninnu d'olu ma ka jateminɛ kɛ k'a fɔ nka donc o bɛ baara min na a f'i la ka jateminɛ k'a fɔ mobili min don o tun dalen tɛ mobili in na donc an bɔlen o kɔnɔna na jateminɛ kɛra aussi k'a fɔ secteur min kɛra secteur yɔrɔ dɔw bɛ yen nka donc na mission dɔw kɛra aussi embuscade kɛra o secteur kelen kɔnɔna na mission kelen min tun bɛ taa la o faama ye jateminɛ kɛra k'a fɔ o ye embuscade dɔ da olu ɲɛ k'a ɲini nka donc forêt in kɔnɔna na k'a fɔ k'o bɛ armée nka donc tiri kɛ armée kan mais ala nana k'a kɛ nka donc armée sera ka mɔgɔ 18 fa nka donc yɔrɔnin kelen donc ka pick-up dɔw ka mobili dɔw minɛ a bɛ fɔ min ma marifa nka donc AK 47 o 5 minɛna marifa nka lance roquette kelen minɛna o la moto 5 o minɛna o la bombe min n'o b'a dun nka donc min bɛ pɛrɛn n'a bɛ fɔ a ma ko AEI donc n'o ye mugu pɛrɛnta ninnu ye nka donc o damani minɛna o la nka donc armée tilala k'a détruire zone min n'an y'a lajɛ nka n'o ye ɲɔnɔ mara ye nka donc jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi faama bɔra ka baara kɛ nin semaine in kɔnɔna na mais o ni donsow karila ɲɔgɔn na o ye marifa 8 minɛ o bila n'o ye an b'a fɔ o ma ko PEM jateminɛ kɛra k'a fɔ Mopti mara nka donc Bankasi mara musow bɔra ka manifestation kɛ Bankasi Banagara fan fɛ nka terroriste 5 olu tun kan ka bɔmu dɔ don dugumakolo jukɔrɔ nka donc pour que a faama mɔgɔw tɛmɛtɔ la o maa 5 nka donc o y'olu ni minɛ donc jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi semaine in kɔnɔna na hélicoptère ninnu ye baaraw kɛ nka opération dɔw kɛra point dɔw kɔnɔna na localité dɔw mɛ n'an b'a fɔ a ma ko Kange o ye terroriste damani nka donc a bɛ ani Sevare nka o ye kilomètre 15 kilomètre 20 ye bandi 10 ani kɔ nka donc olu yɛrɛ nka donc y'o neutraliser ka o bɛɛ bolitɔla maa dɔw fara dɔw bolitɔla nka ka taa k'u ka minɛnw to yen jateminɛ kɛra k'a fɔ Bayi mara la n'o ye Pisa ye donc opération dɔ kɛra marifaden 66 n'o ye fusil chassé o sera ka minɛ a bɛ fɔ min ma pistolet automatique n'o ye tan ye o sɔrɔla a bɛ fɔ min ma AK 47 o 6 minɛna o wulikajɔ in kɔnɔna na aussi nka donc karabine na donc o 6 ɲɔgɔn minɛna moto minɛna radio nka a bɛ fɔ min ma long portée o 2 minɛna zone min nka taa Kucala fan fɛ nka taa fo ka na se Kucala mara la nka donc forêt dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Bura ani Hawutu olu forêt ninnu kɔnɔna na maa dɔw interpellé la o kɔnɔna na o y'o di gendarmerie nationale zone de Sikaso kɔnɔna na ka taa Buguni ka taa Kulikoro mara la wulikajɔw kɛlen don yen baaraw bɛ kɛra jateminɛ kɛra k'a fɔ armée min nka donc hali bi nka donc kolikajɛ min nka donc n'o b'a ɲini na o baaraw nka donc a bɛ sen na a bɛ taa nka donc o yɔrɔ fanfɛ yɔrɔ la donc ni an ye jateminɛ kɛ Bamakɔ aussi wulika insécurité ko la nka donc policiers ninnu nka donc
kɔsa in na o mobili boli in na o sikɔrɔni fan fɛn ka donc o sera maa o ma ka donc ka waliden dɔ fa o insécurité ko in na n'i ye jateminɛ kɛ décision dɔ tun bɔlen depuis Lafiyabugu o tun ye maaw gɛn ka taa donc f'a nana ka kɛ mankanba ye ni bɔra la a interdit la ko polisiw kan donc u kana mobili boli ka taa k'a girin du kɔnɔna na pour ka se ka ko dɔw kɛ nka mais jateminɛ kɛra k'a fɔ nin semaine kɔnɔna na o kɛra mankanba ye fo mobili tiɲɛni taara tila ka bɔ a la commissariat jɔnni taara bɔ a la an b'a fɔ fininakaw ma ka to k'a dɔn baara in bɛ kɛ cogo min hakilisigi kɔnɔna na ni maa ye ko kɛ cogo cogo n ka taa donc n'a ko k'a bɛ mobili boli cogoya dɔ la ka taa tiɲɛni barika bɛ dɔn ni décision bɔra k'a fɔ k'a kana mobili boli ka mɔgɔw gɛn il faut que notre donc k'a kɛ nka dans les cas contraires ni maa min binna kɔnɔna na tous ces gens là doivent être arrêtés et ka au traduit devant le conseil de discipline parce que violation de donc il faut pas que jamana bɛ position min na u ka mɔgɔw wuli ka kɛ mɔgɔw kan pour des erreurs humaines parce que ni surtout ni maa n ka taa n'o y'a tamponné n ka n'a binna n ka taa donc denmisɛnnin dɔ n ka taa donc ni mobili yɛlɛla kan a bɛ min kɛ a bɛ solution sɔrɔ sur place aw tɛ se ka taa mais en même temps n ka taa donc wuli ka kɛ de bɛ kan ka kɛ n ka taa ka taa ale yɛrɛ ka donc ka hakili sɔrɔ n ka taa donc baara in ka se ka kɛ mais o kɔnɔna na maa min ka taa soma banna o tilara ka taa o nɔfɛ a y'a essayer k'olu gɛn n ka taa donc fo ka kɛ marifa fɛngɛ dugutigiw ye fo population ka bɔ ka taa commissariat jeni ça veut dire qu'il y a des erreurs quelque part et il est bon que donc l'État présente ses excuses et en même temps de façon publique pour que donc maa min ye n ka taa donc nin kɛ n ka taa a ka continuer ka kɛ parce que il y a des gens qui sont denmisɛnnin dɔw bɛ yen nka u tɛ mɔgɔw ka kuma lamɛn min ka di u b'a kɛ nka ces gens là n'ont pas leur place dans l'armée donc n'u ma bɔ a la gɛlɛya bɛ k'a kɔnɔ parce que en gros nka maintenant an bɛ taa en termes de an ye information min sɔrɔ nka donc mankan min kɛra Jɛnɛ mara la nka donc yɔrɔ caman en termes de son an bɛ se ka mɔgɔw bila nka donc insécurité ko la o ka dɔɔni lamɛn an k'a lajɛ nka donc k'a daminɛ Jɛnɛ min kɛra an ka Jɛnɛkaw lamɛn hakilina min b'o bolo nka to k'a las'an ma sɔgɔma na gɛlɛya min bɛ Jɛnɛ mara la donc Jɛnɛ n'a fɔ Di Marakala ani Jigine ani Dɔbugu o nana dugu saba bɛɛ de attaqué k'a daminɛ wula fɛ 15h waati la fo ka taa bila fitiri la mɔgɔw bɛ mugu ci la tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya kɔni dan kɔni de don o nana na ko min na mɔbili bulu wolo mɔgɔ tɛ se ka bɔ ka taa kɛnɛma ni kɔni bɔra dɔrɔn a ye kojugu de don o ye minnu sɔrɔ kɛnɛma fo sini o tila n'o tɛ a kɔni o nana na ko suguya bɛɛ de la Jigina misijɛla minnu tun bɛ kɛnɛma o taara ni misi dɔ ye ani o ka misijɛla mugu da la mɔgɔ kelen fana tora la dɔw fana tun bɛ bada la o ye bozo ye olu mɔgɔ fila tora la Dɔbugu ta tiɲɛ yɛrɛ la n ma se n tɛ se komi téléphone ma n tɛ se ka olu tɛmɛ parce que mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka bɔ kɛnɛma k'a fɔ i b'a fɔ tan a bɛ tan a bɛ tan fɔlɔ ni o mankan bɔra mɔgɔw bɛ bɔ kɛnɛma k'u kunbɛn ni marifa ci kan ye n'o ye marifa ci o tɛ marifa ci mais sisan o t'a la o bɛ bɔ ni marifa ci ne kɔni bɔra kɛnɛ o bɛ mobili de ka mobili yɛlɛ kan ni mobili yɛlɛ kan o y'a tɛmɛna ko wɛrɛ de ye ni mobili t'e bolo ka o kunbɛn i b'o kunbɛn cogo di mugu ci ka kɛ fɔlɔ ni n'o bɔra ni olu bɛ mugu ci fana bɛ mugu ci a mana kɛ cogo cogo donso labɛn b'o la o t'olu la a ka ca ala bɛ dɛmɛ ka mɛ ni mobili tɛ bolo mobili bɛ olu de bolo a bɛ kɛ cogo di o bɛ yɛlɛ n'olu bɛ ka mobili yɛlɛ kan bɛɛ bɛ ka sira o yɔrɔnin de ye mobili t'anw ka mɔgɔw bolo mobili bɛ olu de bolo. ko maa joli le nin tora a la. mɔgɔ min nin tora a la yɛrɛ t'a la mɔgɔ kelen nin tora a la yen nɔ an yɛrɛ fɛ kunti o taara kisani dɔ sɔrɔ kungo kɔnɔ o n'a wotoro o y'o kisɛ kɛ o la an kɔni y'o ta ka taa n'o dɔgɔtɔrɔso la o fana kɔfɛ tuguni o taara dɔw sɔrɔ bada la boso mɔgɔ fila o ye olu fana faga yen nɔ o kɔni mana fɛn o fɛn fɔ ne sini y'i dilan. ne tɔgɔ ye Sidi Darame ka bɔ Kunti Sɛmɛni commune kɔnɔ Jɛnɛmara la yan ko turaze waati ka na se fitiri ma a minɛ Jigine ka na se Kunti yan i y'a dugu fila bɛɛ attaqué ɲɔgɔn fɛ o kɔfɛ dugu fana b'an kɔfɛ na o ye dɔ k'u ye a sɔrɔ an fɔr wɛrɛ taara ka taa attaqué ɲɔgɔn fɛ dugu saba bɛɛ lajɛlen na unité kulu fila kɔni an seriya la k'a fɔ olu kɔni taara diɲɛ b'a dɔn maa fila yɛrɛ fɔra k'a fɔ olu fana b'a la mɛ an y'a mɛn maa dɔw mugu cira olu la k'u faa kungo kɔnɔ nka mɛ u su ma se ka taa hakili mɔgɔ saba de don mɔgɔ minnu tun bɛ danga na mugu kɛ sababu ye k'u yɛrɛkɛ ka b'u kun nɔ na wa dɔw taara dugu dɔ b'an ba kɔfɛ la cɛko tumina dɔw taara si. u nana cogo di. maa ninnu bɔra Soyi mara la Soyi ye commune dɔ de ye o ye b'an ni Bajɛ sanfɛ bɔra yen kɔfɛ de ka na mobili saba de yeri u bolo ka na ka tɛmɛ dugu ni Bafiɲɛfa cɛ Babolen kɛrɛfɛ ka na se fo dugu la ka tɛmɛ ka taa fo Jigine dugu bɛ ɲɔgɔn dafa ka taga wa an fɔra mɔgɔw ni motitigiw ye moto kɔni ka ca maa si t'a moto kɔni hakɛ dɔn maramafɛn bɛɛ b'a bolo nana ye dugu kɔni attaqué yan n'o ye Kuti Marakala ye y'o kɔni attaqué Kuti Marakala Marakala bɛɛ fara min yɔrɔ y'o kɔni attaqué dɔw jɔra yan groupe tɔw tɛmɛna ka taa Jigine u jɔra yen fana ka taa misiw cɛ fo an ye Kɔnda cɛla o dugu fana bɛ ɲɛfɛ ko Kɔnda mɔgɔ minnu
soro problème e do ka wutru min e do fa o ma hada mi fara la asiga hadi shi fa kula farfo ni su hada mi yira bare gon kire ti fa mo gon dona alhamdulillah doni na do kun kenin na dugu ko ni yana mara la ya amu bi ya be sona to hadi shi ko na jamane ma de fe dan me fa mo ko ko betila preble na amina mati kana shi jama no ya shi makakula no ya shi makakula jadi wala num se majul bonyongoma jadi wala ma mun na to na bi ya ki ma ke plala jadi wala ti ube sai mara da sai mara e ko min dodi abi mo ti mara de kai wa wo sai mara na umbe tambodi ka ke be boy ni ka soro kana ba wa awna wala min da so ma ta di mane be su mana be la kira i wor ti la kere se gran no na do ide forra kere ka ti ko renga wa ko mi be mi da so ma ko ma ma ke jona yani ti ku ka ha ku ka yore ma ke jona ku ka yore ti ko popular do de inna inna ne ko na mo bi su mana yo ti su mana ko mo hagir ti la an ka ga i woni ko ko amana wede ni ye jɛnɛ mara ye ka dɔgɔ min de kɛla an ka taa bankasi musow bɔra ka manifester bankasi maire ka taa o kuma na an ka la wulila o don u ye taama kɛ n'o ye marisi na taama ni pour que o nisɔngoya yira i k'a fɔ ko u denw u cɛw ani u balimakɛw u minɛna u bɛ bolo kan donc depuis u minɛna mɔgɔw kɔni bɛ taama na yan nka il faut que gouvernement fana k'a dɔn k'a fɔ ko vraiment u minɛna u bɛ bolo kan a gouvernement ka wuli k'u dɛmɛ donc caman de bɔra o don o ye taama kɛ et c'est vrai mɔgɔw minnu minɛna depuis le 10 novembre donc c'est comme si ni kalendani jate de la ayiwa o mene dugutigiw b'a la maire b'a la ani passager à bord ani chauffeur yɛrɛ bɛ yen donc mobili saba mobili fila min bɛ chauffeur bɛ yen mobili kelen ni chauffeur kɔni bilara donc olu bi bolo kan donc hali sisan an t'a dɔn o yɔrɔ min na n ka wele kan pour que k'a fɔ minnu y'u minɛ u bolo dɔw u dusu kan k'u libéré u ka na u ni mɔgɔw ka sigi ka kuma parce que fɛn bɛɛ ye sigika kuma de bɛnkan donc ni n'an bɛ taa bɛnkan na c'est parce que an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu fɛn bɛɛ ye sigika kuma n'an ma se ka sigi ka kuma a man ɲi et puis n bɛ welewelekan min fɔ gouvernement fana ye gouvernement ka wuli k'a dɔn k'a fɔ ko minnu minɛlen don minnu bɛ bolojugu kan dugutigiw b'a la conseillers de village b'a la maires dangaw b'a la ani chauffeurs ani passagers à bord donc maa caman de b'a kɔnɔ de kun bɛ mobili ninnu kɔnɔ donc an b'a ɲini gouvernement fɛ gouvernement ka wuli k'an dɛmɛ an kɔni an bɛ ka sɛbɛnw bɛɛ kɛ mais an b'a ɲini gouvernement fana fɛ o fana ka wuli an b'a dɔn bɛ ka dɔ kɛ mais u ka wuli u k'an dɛmɛ. jateminɛ k'a fɔ bankasi mara la a ka ca ni kalo 4 ye maaw minɛlen don ka tɛmɛ maaw bɛ yen ka se maa 50 60 ɲɔgɔn ma dugutigiw b'a la maire dankanw b'a la chauffeurw b'a la cɛw b'a la ka taa donc denmisɛnninw b'a la dugudenw b'a la donc o de wulila musow ka manifester mais n'i ye jateminɛ kɛ ka tuma dɔ la maaw y'a ɲini k'a fɔ ka taa ko bila la maire ka kumakan de ka bɔ bankasi k'a fɔ ka taa donc o ma bila ka taa o de la musow wulila ka manifestation kɛ ka bɔ ka taa donc ka nisɔngoya yira jamanadenw ni jamana ɲɛmaaw ye ka taa k'a fɔ ko k'a ɲini k'a dɔn ninnu bɛ yɔrɔ jumɛn o yɛlɛla sanfɛ da o jigila duguma de la maa t'o ta yɔrɔ dɔn c'est que aujourd'hui ka taa kɛlɛ min kɛra ka taa donc a ko bɛ cogo di ka taa donc ninnu taara yɔrɔ jumɛn terroriste y'o minɛ o taara n'o ye yɔrɔ jumɛn donc o kɛlɛ de bɛ yen ka donc hakilina de bɛ yen ka taa donc o ye cogo la et aussi ka taa delika mɔgɔw kumana k'a fɔ ka taa donc ko Nioro mara la a yirala k'a fɔ ka taa ko maa dɔw jelilen yera ko aujourd'hui ka donc ko mun de kɛra Diripa mɔgɔw bɔra k'a yira k'a fɔ nin waati in na ka taa ko bɛ kɛla tuma min o y'a sɔrɔ ka taa donc olu kɔni tɛ opération na olu t'a dɔn ka taa a kɛra cogo min ka taa donc o bɛ hakilina di maaw k'a lamɛn. Cogo min an fana y'a ye ten mais an y'a ye mun na an wulila ka wulikajɔ kɛ u ye kuma min fɔ n'o ye marisi kalo tile fɔlɔ su ye ka n'a bila tile filanan na an ka sɔrɔsiw foyi tun tɛ terrain na k'a fɔ k'u bɛ patrouille la ou bien u bɛ opération na yen secteur la an b'a fɔ mun ma ko pause opérationnelle o tun b'o de la an armée malienne na an bɛ jalaki kuma bɛɛ k'an ye nin kɛ tan an ye nin kɛ tan armée malienne taabolo ma deli ka kɛ nin ye ko anw taara mɔgɔw minɛ k'u bolo siri k'u ciri an b'a fɔ mun ma tubabukan na nin tɛ armée malienne ka mode opératoire de ye donc juguw ka baara de ye nin ye wa fɛn mun don an kɔni t'a dɔn mais armée malienne ka baara tɛ nin an ye bɛ ka kunnafoni di yɔrɔ dɔw ta bi ou bien sini u bɛ sɔn ka taa f'u ye yɔrɔ mun fɔ u ka taa yen u ka taa a lajɛ u ka taa yen dugulamɔgɔw ɲininka tout autour a ye kibaruya mɛn nin kan a ye nin ko in ye wa donc en ce moment n'olu ye mun ye a dɔn k'a fɔ est ce que nin ye faamaw ka taabolo faamaw de ye nin kɛ faamaw n'olu ye mun fɔ o la o tɛna k'o bannen ye wa. i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ
il était important, mais même il faut pas moi, il est important que vous communiquer, parce qu'aujourd'hui, en matière de communication, en cas armée n'a qu'elle est parce que Maliens aussi, bara min kan ka kɛ hali nɛgɛjuru sira fɛ ka donc internet bɔlɔlɔ jusqu'à présent c'est que anw tɛ kunnafoni yɔrɔ dɔn k'a fɔ Maliens bɛ se ka taa simi min na ka taa k'a fɔ k'i b'a ta ko nin ye diripa mɔgɔw ka communication ye ko armée ka communication ye nouvelle technologie bɛ cogo min évolution bɛ cogo min k'a fɔ ko jusqu'à présent ko site internet tɛ ministère de la défense bolo k'a fɔ ka taa donc ko bɔlɔlɔ t'o bolo o tɛ Facebook kan k'a fɔ i bɛ se ka taa information ta avec mais i b'u ka communiquer de balantɔla ye i b'a yala tɔla ye fo mɔgɔw ka tɔmɔ de k'a kɛ ka taa donc o tɛ baara kɛcogo ye il est important que o k'a faamuya k'a fɔ le monde va vite i tɛ yɔrɔ si ye min ka au niveau de la défense k'a fɔ ka taa ko communiquer bɛ kɛ k'a fɔ ko bɔlɔlɔ officiel t'o bolo maaw b'a dɔn k'a fɔ ka taa ko nin ye diripa ka bɔlɔlɔ officiel ye mɔgɔ b'a dɔn ko nin ye comment état-major ka bɔlɔlɔ officiel ye mɔgɔ b'a dɔn ko nin ye défense ka bɔlɔlɔ officiel ye Mali bɛ kɛra cogo min on a guerre min bɛ kɛra sur le plan médiatique min bɛ kɛra il est important que il soit au point parce que min don ka taa n'o maa kɛ ka taa il sera toujours en retard et kuma min bɛ kɛ maa tɛ faamuyali sɔrɔ a la et il est important que donc ka a fɔ bamanankan na c'est ça la langue que malien bɛ min faamuya olu de ka taa fɔ tubabukan na ka taa u ka eux-mêmes u ka explication na mɔgɔ tɛ fɛn faamuya la il est important que la direction de l'information revienne rapidement ka situation ta en main ka contrôler le communiqué qui est diffusé notre là donc il faut vraiment diffuser donc pour que maaw ka faamuya donc ka communiquer gasan que tes papiers qu'on a filité yɔrɔ la ça ne sert absolument rien en matière de communication le résultat n'est pas visible quand baara min bɛ kɛra Tandis du Corwasi donc c'est un ancien patron de l'information de l'armée qui parle mais maintenant ils sont tant de flatta pour que ka faamuya dans le message rien n'est méchant mais il faut ka faamuya baara bɛ kɛla ten de ni baara n'o m'o kɛ donc ils seront en déphasage ou bien même de façon archaïque ça ne marchera pas donc le message est adressé au ministre de la Défense le message est adressé au service de renseignement le message est adressé à la direction de l'information. Mun ko ya ba wala se du yala men donc avec le monde ko non dum gane ko do jati min na do wa bili ko kray be do banga sarsu to la mun na kena jan du bele jele ma no do mo do ta ke se ka bla ne mu famia le ka parce que kana ko tu kon na ni jaru je bana nyama ya ba ye ko nyemu bele jele bla france je bana nyama ka ko kon na o jamba ko be se na wonu to se ga ni famia tu ne b'a faamuya cogo min n'i ye jateminɛ kɛ sanni an ka se o ma aussi ka taa an bɛ taa sibila kɛ aussi maa o maa taɲana nin ko in na an ka taa dɔn a kɛra gɛlɛyaba ye armée ka communiqué la mɔgɔ 27 o de taɲana a ko la hali o yɛrɛ la erreur min kɛra en matière de communication ministère de la défense ni diripa kɔnɔna na ne y'a f'u ye ka taa à tout moment n'aw ma communiqué kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ communiquer à votre place parce que le laxisme dans la communication min kɛra dans cette façon de communiquer ce qui fait que quand maaw bɔra ka kuma donc il y a eu 47 morts donc il y a eu 37 morts donc il y a 50 morts armée tɛ sina ka kuma et aujourd'hui il devrait quelle que soit la situation ni communiquer kɛra ka donc en tout kalanw la o b'a dɔn parce que quand il y a des journalistes qui ont fait le CSD de Dakar mɔgɔ caman b'o la qui travaille d'abord il bɛ communiquer fɔlɔ de kɛ fɔlɔ après quand il va faut assurer des informations tombées sur la tombée mais dans le laxisme donc on met par là tuma min yana donc 5h du matin de attaquer kera ni 5h du matin attaquer kera c'est que normalement 10h de pas tout le monde communiquer fort pour que Kamali soit informé mais on a vu que donc de pas communiquer que faut tout ça y est donc ils ont donné la place aux gens au cas donc armée la gauche ils ont donné la chance aux gens parce que nous avons l'ordre mais nous avons comme on t'est donc pour nous ni kera donc à la minute donc réunion de crise et que donc information d'engagé au niveau de l'état-major général et communiquer avec donc à jusqu'à la présence au cas les gens mi quand rectifier et 10 heures de sérieux communiquer avec valider communiquer avec la cata sur les zones un peu partout et c'est pour ça que beaucoup donc Facebook créé avec la cata là donc les Maliens sont au courant. Mais ils ont permis à d'autres même, quand donc lycée sur au niveau même de l'armée aussi, il y a des problèmes, parce que donc il y a des futurs qui ont des informations dit, parce que tout le monde n'est pas aujourd'hui avec la transition, tout le monde n'est pas même avec le Mali.
Donc, quand on a un mot diatimé, la situation sera très compliquée. Donc, c'est le message que j'envoie à la direction de l'information, parce qu'on est chargé de nous pour gérer la communication de l'état-major, la communication tactique, la communication de la défense, mais la communication politique est gérée par le chargé à la communication au niveau du ministère de la Défense. Nous, on a même pas au Kéra, on peut s'en sortir. C'est pour cela, souvent même, en bas, il y a on sait que et aujourd'hui on peut les donner notre petite expérience parce qu'en tant qu'on fait sort comme un pour le Mali. Mais le problème c'est que souvent d'autres sont très hautains, ça veut dire qu'à téléphone ça pose problème. Aujourd'hui en matière de communication c'est nul, c'est zéro à la base. Aujourd'hui c'est qu'il n'arrive plus à convaincre les gens. Aujourd'hui quel est tient en boulot parce qu'il y a 47 morts, il y a 33 morts, donc à scandalier. Donc ils sont revenus en retard quand il y a eu 27 morts. Vous avez quelqu'un à communiquer à votre place, vous êtes obligé de suivre la communication de la personne. Donc vous êtes là. Mondro, 4h, 5h du matin, au travail, à la mort. Oui, il y a des femmes qui ont été mobile plaisir de exploser là, exploser donc il y a essayé d'attaquer nourrir, il y a son donc maintenant auquel est affrontement nous avons perdu effectivement le capitaine, nous ministre de transport donc Madina Denke parce que nous d'ailleurs le ministre, l'ancien ministre de la Défense, donc nous Denke donc au Torah on est taché de la terre Adamama a Foula a Denke parce que Denke a fitili sans flaga donc a dilema ma camara donc aller de ngata alamo ka do armena ka tlaka donc a fembe ngata fuka muso fuka dama ngata donc ay muso fuka ya sankele marché temene ay sankele hal gelso donc nous sommes Kassila, donc Kassila met taché de la terre à la soma Adama ngata c'est un jeune qui m'a beaucoup respecté domo do ngata donc juma ngata na hal na tena na ma nyoy abi ngali ke ngata ka fa ko bioro jwe donc ni Adama amé anye to okié alaka ngata donc yefsa ni ma yaya Adama ce que tu as fait pour le Mali en tant que ni Togo aujourd'hui il me position maintenant il va falloir attaquer dans le nord là et il y a une café dans nord là et il y a une café qui est dans Mali tout bon donc faut cours au fait donc au travail au mangata donc attaquer trop sur préparer attaquer Adama alaka yefsa ni na ye en dem c'est chama ngata donc au lu ngata donc do ngata donc c'est souvent très émouvant il y a ngata donc do ya ala ngata ka message ci hala ko kema kaka ya fale makane tarangata donc ko ale ko ke do kaka do kai ko ke kan ngata ko do ke bi ko ibi se kana tous ces jeunes qui sont partis, des jeunes à fleur d'âge, quand on a à peu près 22 ans, il faut qu'on ait donc 25 ans ou 27 ans, donc les plus âgés, avec droit au mais il y a ils se sont donnés pour le pays, ils se sont donnés pour l'amour du pays, ils se sont donnés pour la sauvegarde du pays, ils se sont donnés pour que ces hommes et ces femmes, ces jeunes qui se sont donnés pour le Mali, nous disons que Dieu vous bénisse et que Dieu encore vous bénisse. Dieu encore vous bénisse. Donc, nous donc, au attaquer les kera, les kera ka fo, dome attaquera, fier tu wula, n'a pas qu'au fond de ça, on fait au nord, mais à la date, au don, avion qui s'est roulé sur place. Donc, tout le monde n'a pas attaqué, n'a pas réplié. Le lendemain, au-delà de Kato, regroupé tout plus de 100 et quelques personnes. On a comme c'est quand on est attaqué. Mais il faut tuer un team d'oïe, ils n'ont jamais pris le camp. On a attaqué quand on s'est au Tara, après les regroupements qui ont fait we are so basum yaka mo libéré aka toro signema donc we are so basum kele ngata contradiction de France ni en union che en ko kam négocier avec les terroristes basum nous de wula ka wuli ngata ko négociation tike avec les terroristes à travers la France donc bagum tla ka négocier aka mo fait ko rencontrer terroriste fu ngam donc palais là ko bla wole far la nyoka ani Mali terroriste chef ani Niger terroriste chef Burkina terroriste chef o le pays ñu soro ngata ka attaque ni préparer ka sur Mondro, Mondro, qui est exemplaire, qui a dit, Nasara, on est tout à fait au cas où on a un sécurité. Quand on a le terrain de Jamanachijo, Wati, on a les flancs n'a pas attaqué, armés sur avion sur la Cadon, dans le combat.
armée donnée dans le combat. Où ils ont pilonné, il y a plus de où Jatimene Karakafo, 100 et quelques. Pour la première fois, comme Bolikata Kouwa Chouto, c'est là-bas que les chefs terroristes du Mali, les chefs terroristes du Niger ont été formellement identifiés par l'armée et jusqu'à présent, parce que nous jusqu'à présent, ces noms-là ont été donnés. C'est de façon très claire et précise. Donc, nous félicitons encore l'armée malienne pour le travail formidable. Oui, vidéo de propagande RFI de Alamo sans vérifier. Parce que comme les séminaires, les RFI d'Atrou, comme au lieu français, quand on est en Russie, télé d'Atrou, tu vois, mais Russie, radio d'Atrou, ce jeu, comme parce qu'on voit quel est le cas nous les mis pour les cas de la population. Comment vraiment la population? Si aussi la France, à travers les RFI, continue à désinformer et qu'au Condé occasionnel, au capitaine de LC1, au lieu de quand on parle un général, Taïwo Kanga, avec famille, le ministre, le président de la transition, et certains colonels, Kokano Fade, ni télé sera confort, et qu'aujourd'hui, je pense réellement qu'il y a encore une disposition qu'à RFI d'Atrou, RFI Mohamed Ben de cherche Daniel Nakamao, ça veut dire où Ambo Kwekabon Malikono, ou à la nationalité Kaminala, où n'a eu code qui va contre l'intérêt supérieur de la nation à Kaminala de Kassola. Et tout ce qui s'est passé, parce qu'il y a des gens qui ont réussi aux dispositions là, à comme on a guerre contre son pays, journalisme de 15 ans de plus. Donc il est important, il sait que Mali kono, Kafibi Mali fait, qui est malien, qui est diabétique, qui est horreur, qui est halala, qui est kablatila, qui vit à Jamala Bouchi Kadima, ou Mohamed DCI. Ou mon DCI d'abord. Et c'est que kablatila, qui est pour Kabla, qui est horreur, qui est à Jamala Bouchi. Il y a des problèmes. Est-ce que tu es halala? Est-ce que tu es horreur? Ben c'est clair. Donc c'est pour oui, fait non l'intérêt. Donc aujourd'hui, puis à quel chose au monde tout le peuple doit être solidaire. Toi vous nous comme moi clé ça. Anya yo comme militaire clé ça. Aéroport la gata dogo akaba motaru de bitaka da shukumbe. Katla katanga da président chamana bebe boka da bokumbe. Anga mo biduru bisa, anga mo bisa bisa, anga mo bisa. Iba sono mo na kolo dobe kabla tantando be da metiki tando be. Ulba bakata ko be amena bushi, ko be chamana la bushi. Et donc le peuple malien, si la justice ne fait pas son travail, le peuple malien doit s'assumer. Parce que quand tu as Chine, quand tu as dans la souffrance, des jeunes qui sont morts pour la République, ça ne peut pas marcher et ça ne va pas continuer. C'est pour cela aujourd'hui, Amen Mike, c'est salutaire et nous supportons, mais quelles que soient les difficultés, quand on imagine, on son midi, mais nous encourageons nos forces armées de sécurité pour le combat pour la libération de notre pays et pour le combat pour la restauration de notre dignité et de notre honneur et la récupération de l'étendue du territoire national, bien pour les dire bravo. Bravo pour le travail extraordinaire, bravo parce que yo nindi pour que donc akisi, bravo pour que Jamado ka donc a follow ni armée attaque la maoube tangata kaombe chimobita mais ni armée attaque bi ambiorobe amma fangata tout est rose quand on armée de bokati donc il t'a yoro batantini. Donc il y a des gens qui ont afflamé Sarah aussi, Gossi Strana, armée de dans le combat, 9 terroristes ont été abattus. Donc là, nous félicitons les forces armées de sécurité, nous les disons bravo pour la continuité du combat, pour sauver le Mali, pour que donc en fait, tu vas tomber attaquer des avions de Woulobi, quand on a les entraînements, quand on a taillé, donc eux ils sont complices aujourd'hui, tu vas voir là, ça nous a retiré, qu'on nous c'est pour cela notre armée, quelle que soit la situation des paramètres, nous les disons bravo, bravo une fois de plus, et courage pour la souveraineté nationale, courage pour notre dignité, courage pour ce que vous êtes en train de faire. Mais c'est vrai qu'avec Europe, on a corrigeons, on a corrigé, et que le commandement militaire soit près des hommes. Et c'est pour cela Agnaye, le chef d'état-major général des armées,
a bɔra ka taa fɔ mun dɔrɔn ani dugudenw ye ɲɔgɔn rencontré tɛgɛrɛ fɔ o taara dans la douleur dans les difficultés a taara discuter ka tila ka taa seli maa min saraka ta o su kan pour dire que nous sommes là maintenant pour vous soutenir parce que ni fɔlɔ ka ni attaqué kɛra i t'a ye le chef d'état-major a te déplacé fɔlɔ i bɛ ka de bɛ avion ta u bɛ yɔrɔ sécurisé a bɛ taa ka taa donc n'a jiginna n'a kumana a b'i ka dɔn ka taa donc a kana kɛ dɛ n'a kɛra nin sen na n b'i wuli ka bɔ yen donc o y'a kobali mais aujourd'hui on voit que l'armée mène a b'a ka mobili ta ils vont sur le terrain donc avion tɛ pour ka se ka taa baara kɛ mais donc la surveillance arrière est là à Karatou on a de malade pour qu'à donc à force donc on doit soutenir les hommes et aujourd'hui quand le para qui est la force encore d'élite au lieu de dans le combat quand sur le terrain où il y a soit madame ou shoot dans les points qu'on a autorisé sur l'aller donc oui paramètre aujourd'hui je pense que c'est à féliciter encore une fois de plus pour les dire bravo pour le combat bravo pour l'engagement Alsa ko yele alsa ya ko kay barka ya ko alsa la ka barka ya la ka duma ala ka sewa ya la ka duma ngana ga fo ko na funa ayo fa ke ko fe shiria ni fami ashia ani afena ku fama sema ani sema mo ku fa bile lo ku jo singa sisa ko wa ko ba akorde dalje mi ke sera afena dalje ko ba siga ko ba jone ko gouvernement ka position ni mais plus je pense qu'on te met à point. Le gouvernement qui a position de gouvernement qui a position de n'est pas logique de donner. Ni a été les flammes de dobe comment quand il est bon. Ko ni ko kera chwa dola, o lu ka indépendance. Follow to you madame. Aujourd'hui, ni pas les jours de boko. On est jombe bara. Comment tu te fais la franco français quand tu as comment bien. I dunya jateminɛ ka taa olu fɔlɔ de y'a faamuya ko bɛ bɔ la Libye ka na ko France de ko ka na ko bɛ yɔrɔ dun bi peut-être France hakili la c'est pour cela gouvernement malien ko ni France bɛ taa ko sous l'égide de l'armée malienne fama o ka passation kɛ fama de parce que marifa min b'o bolo tiɲɛnikɛ minɛ b'o bolo o bɛ se ka di pour qu'on ka éviter o ko ka donc n'o bɛ taa an de bɛ kan minɛ min kan ka to kan kɔnɔ an de b'a ta mais an y'a jateminɛ tile filanin na kulew daminɛna mais ce qui est important à dire c'est ma mɔgɔw bɛ gouvernement na o mɔgɔ de b'a semaine tɛmɛnen o ka mɔgɔ dɔ ma nommé comme ambassadeur o muso dɔ ma nommé comme ka bɔ ka taa kɔfɛla la donc i bɛ ka waati la n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na qu'est-ce qu'on veut o baara kelen de bɛ kɛra Mauritanie fan fɛ aujourd'hui pour que n'an tɛ ka an ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na i ye jateminɛ kɛ ko mɔgɔ dama ni sara kɔnɔ i ka kuma kɔnɔ an bɛ segin ka na o kan donc o hakilinaw de bɛ ta la pour que jamanadenw kari ɲɔgɔn na et à l'intérieur aussi jamanaden jugu dɔw bɛ yen o b'o propagande kɛra télé de radio la radio dɔw bɛ yen c'est la radio mille connue moi je suis un démocrate n ye kɛlɛ kɛ n ka ta pour donner la parole à tout le monde. Mais si la justice ne fait pas son travail, c'est dommage. C'est dommage. C'est pour cela que j'apprécie la justice de la Guinée. Au même cas, so mi maa mi bɛ y'a suɲɛ n'a tɛmɛ ko ye n'a tɛmɛ ko pusɛkɛ ko bɛ kɛ o fɔla ko bɛ kɛ nka parce que dalen jalen to fɛn dɔ bɛ so ninnu bɛɛ o y'o bɛ mais anw ka so ko kuma bɛ fɔla k'a bɛ justice bolo bi hali bi n'a tɛ kuma ka kan. Guinée chaque semaine o bɛ bɔ baara min kan ka kɛ corruption ko la baara min kan ka kɛ tiɲɛni na o bɛ bɔ k'a fɔ télé la bɛɛ la donc tout le monde suit mais pour moi en tout cas pour que tu sais pas beaucoup depuis on nana transition na fɔ bi mun de kɛra parce que le peuple malien veut la transparence de la gestion le peuple malien veut une justice au kafalala au nom du peuple malien. Le président de la transition vous a appelé k'a fɔ n ka taa a y'a dɛmɛ n ka fɛn dɔ ma a ka lutte contre la corruption bi an ɲɛ b'a kan a fɔra ko juge dɔw bɛ ko dɔw la mais pourquoi olu ti gɛn k'a kɛ leçon ye k'a yira bɛɛ la ni juge min tɛgɛ taara ko la ici an y'a ye les gens reconnaissent que sonyali kɛ n ka fɛ o tila ka bila et que le syndicat magistrat syndicat fila bɛ o ka wuli pour soutenir la justice dans la dignité dans l'honneur et que le peuple se reconnaisse en eux
Mais bien, environnement, il n'y a pas de si la justice ne marche pas, s'il n'y a pas de sécurité, il n'y a pas de république. Bien, en position est là. Donc, il y a un parent qui est avec CA, on a mis une fois donc avec Sema Momola. Je pense que c'est ma gouvernement. Nous devons continuer, on est là. On devait se gagner à foyer. Dans les cas contraires, nous, son gouvernement qui a position là, on veut dire les choses. On est qu'à qu'il aille, n'était comment faire parce que complication va être. Et on est qu'à contrat de début. On peut pas contrat de. Et comme on s'en va pas comme. Au moment de toi, on représente moi. Encore au moment de toi. Mais tu mets où la réalité se trouve. Comme la guerre commence par Kidal, et la guerre va finir par Kidal. Donc on dit, nous devons faire ça. Nous devons rêver. Mutani jamana jama u ye wele bila an ka lasigiden min bɛ yen n'o y'an ka tɛtɛ N y'a yɛrɛ sɔrɔ téléphone na. Awɔ i y'a yɛrɛ sɔrɔ dɛ. Ka ɲininka walasa a sera ka u y'a to olu ka mɔgɔ fagara malidenw fɛ yan. N'i ye jateminɛ kɛ n'a to donc Mauritaniens yɛrɛ de wulila ka manifestation dɔ kɛ ka taa fɔ palais la ka taa jɔ giri la k'a fɔ ko ka mɔgɔ faga la Mali kɔnɔ. Donc o kɔnɔna na o ye gouvernement interprété. Parti politique dɔw bɛ yen ka taa donc olu yɛrɛ wulila ka jɔ. O hakilina t'a fɔ. O parti politique ninnu na jateminɛ kɛra k'a fɔ. I ye parti politique dɔw. Dɔ ye n ka gouvernement soutenir k'a fɔ n ka ko o kana sɔn o ka o ni Mali bila ɲɔgɔn na. Parti politique dɔw bɛ yen nka proche na donc d'autres. Parce que olu yɛrɛ sisi o tɛ farafin fɛ. Olu y'a fɔ n ka ko gouvernement ka wuli ka jɔ diyagoya n ka donc ka solution sɔrɔ a la ko n'o tɛ ko Maliyɛn b'olu faga ka bin. Mali ye déclaration faite par le ministre de l'administration territoriale. K'a yira k'a fɔ waati min o b'a kuma fɔ an ka mɔgɔ tun tɛ opérationnel o yɔrɔnin na. Ko donc jɔn de intérêt jumɛn de bɛ yen ni Maliyɛnw militaires bɛ taa Maliyɛnw tɛ nanoma ye o bɛ ko dɔn anw tɛ lahalatɔ ye. Le moment où n ka taa bɛɛ ye ka taa yɔrɔ datugu anw da la n ka taa donc Mauritanie de ye yɔrɔ dayɛlɛ k'a fɔ n ka donc an ka camion 50 ɲɔgɔn taara ni kɔɔri ye camion 50 wɛrɛ kan ka préparer ka taa o yɔrɔ ba d'an ma cogo jumɛn anw bɛ se ka wuli k'a fɔ n ka taa ko an bɛ taa Mauritanie attaquer o bɛ se ka kɛ cogo. C'est pour ça an ka communiqué kɔnɔna an y'a fɔ an ko jɔn ka intérêt don ni ko in ka kɛ mais Sar Daniel ma sɔn k'o yɔrɔnin kɛ communiqué na a y'o bɔ a la parce que ça l'arrange pas parce que o bɛ baara jugu min na yan donc o t'o arrange donc n'i ye jateminɛ kɛ a kɔnɔna na. France y'a kuma daminɛ u ka radio la u ka France 24 la propagande na k'a fɔ ko duyan bɛna wuli aw ni Mauritanie cɛ la relation ça ne va pas du tout il y a des confusions totales les Mauritaniens ne veulent plus donc le Mali donc on veut donc des ruptures avec eux. L'ambassadeur donc baara bɛ kɛla cogo min ni ɲɔgɔn ko kɛra il est convoqué a convoqué la a taara ne n'ale kumana a ko ne ma cogo ko mɔgɔw ko hakili sigi. Ko hakili sigi ça va très bien min don adamadenya kɔnɔna na ça peut arriver fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ ko mais ni mɔgɔ sara n ka taa a tɛ segin ka mais a fɔra n ka donc ko communiqué in kɔnɔna na enquête bɛna daminɛ gouvernement ye enquête daminɛ et puis nka nin waati in kɔnɔna na je pense exactement an ka mɔgɔ sera Mauritanie une très forte délégation le ministre des affaires étrangères le ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement le directeur de la sécurité d'État, donc le Watin Kona au Sera, Mauritanie, pour aller discuter. Le président de la transition, Mauritanie président Wili. Discussion là, donc, à des quel est un Congo au discuter là où il y a Hakil Nambinon. Mali président, Mali avec transition Yéman, aïe, combien de mois blacata, au Katakuma, à la population fait. Et donc, le Watin Kona, vers le soir, ni Allah sonna, le président mauritanien va recevoir le ministre des Affaires étrangères malien. Donc, Job a un message dans lettre par le président Assimi et le gouvernement Altado. Donc, au paradis de là, alors Haklisi. Sinon, ça va tout simplement parce que nous devons donc instrumentaliser la pour quelqu'un. Sinon, Malika intérêt de bien dans ma faille. Ni ye nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ ninnu i b'a dɔn k'a fɔ an ka
o Mali ka se ka kɛ maa ye minnu ka lagosi ka kɛ muso min fana ka jɛya kosɛbɛ parce que ni ye nin fɛn in lajɛ manipulation bɛ se ka sɔrɔ a la ani Faransi mandi bi o bɛ se ka Mali ka fini don mɔgɔ wɛrɛw kan na o bɛ kilo ka taa ségrégation ninnu kɛ min kɛra comme ɲɔnɔ parce que don min na maaw bɛ fa ka jeni ka taa an tɛ yen mais comme e bɛ se k'a faamuya ka taa dɔgɔ o bɛ kɛ ka taa dɔgɔ Faransi télé ni radio de b'a fɔ ka taa ka ɲɛ maaw fa ka taa k'a jeni a bɛ fɔ cogo di ka taa ko fulaw de k'a kɛra fula dɔn donc maintenant olu bɛ déclaration donc wulili bɛ kɛ ka taa dɔn fulako la de l'autre côté ka taa Mauritanie ma o bɛ mankan wuli la de l'autre côté Kidal ka taa dɔn SCA mɔgɔw bɛ mankan wuli tu vois ce qui se passe donc a bɛ yira k'a fɔ que le pays ne peut pas être géré et que Maliens kan k'a faamuya oui awa nun to ba mutara ya ka fo ni wati konna fana na am segin da na kana da fa na nyono mara korona na aya ka fo nun to kele ka mo se ko se ba Prince ni jatimle ke nta do ni ya sui o do ni manso nga commentaire baka o ye dozo nyema do ka émission na ya passé o fɔra k'a fɔ a bɛ maaw fa la a fɔra ka ni wage ka surun ɲɔgɔn na ne ma commentaire kɛ musow ye min fɔ a la aussi ka a ma balimaya ne y'a la passé n y'a jateminɛ nin semaine na ale yɛrɛ bɔra ka kuma n kɔni b'a dɔn sisi ti bɔ yɔrɔ la ni tasuma ti yɔrɔ la donc a kɛra cogo cogo il y a quelque chose ou quelque chose ne ni e bɛ se ka fɛn fɔ a kan justice de kan ka fɛn fɔ a fɔra ko cɛ ko k'a tɛ minɛ ko min ka di k'a b'a kɛ aussi n'i ye jateminɛ kɛ k'a bɛ mɔgɔ tɔgɔ fila de tɔgɔ fɔ k'a bɛ o tɛ se ka bɛn Mali kɔnɔ c'est important que mɔgɔ ka wuli ka jɔ baara ka kɛ jɛya parce que personne n'a le droit ka mɔgɔ minɛ k'a faga personne n'a le droit justice de bɛ yen donc ka ko régler min ka di k'a bɛ kɛ cogo di donc si ne tɔgɔ donna fɛn caman na je pense qu'il est important que mɔgɔ ka se k'a dɔn baara min kɛra ka se cogo min jɛya kɔnɔ donc o appel de bɛ ne bolo k'a lancer et puis Mali donso bɛɛ il faut que o k'a dɔn k'a fɔ min don ka taa donc les donsos ont existé o nana ka taa donc sani o ka na hali sani diinɛ ka na n ka kuma olu de nana et en général n'i ye Mali yɔrɔ caman lajɛ hali Bamako yan donso de y'a sigi donc on a beaucoup de respect pour les donsos mais ça c'est des vrais donsos parce que dɔw bɛ don na donso la pour régler des comptes mais i b'a sɔrɔ donso yɛrɛ tɛ mais o donso fini don o y'a kɛ donso ye donc ce qui se passe là donc il faut que l'armée c'est pour cela que l'armée ka taa donc aujourd'hui o ye marifa minɛ ko caman na et il peut pas laisser les gens régler des comptes parce que ko marifa b'i bolo ko parce que k'i ye donso ye ka taa k'i bɛ ko dɔ kɛ ka taa tɛ bɛn bon n ka foli bɛ Mali donso bɛ yen parce que baara in tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ donso t'a la mais min don i bɛ kuma dɔ fɔ tuma dɔ o b'a tigɛ ka taa dama ka i ni maaw bila ɲɔgɔn na parce que Mali bɛ se o de la donc il est an b'o fo parce que déjà ne yɛrɛ donso ba ninnu dɔw kumana ka taa ko min kɛra Segu olu ka taa min bɛ kɛra ɲɔnɔ ka taa o kumana u ka donso ɲɛmaa ye fɛ il paraît que nada gɛlɛyaba de bɛ o ni donso o ɲɛmaaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ parce que déjà olu ko nka baara kana kɛ cogo min ko Sinɛ bɛ baara kɛla o cogoya la donc il est important que Sinɛ se remette en cause il n'a pas le droit ka mɔgɔ kelen faga. Donso maa minnu la ɲɔgɔn olu ye donso ye an b'an ka donsobaw bɛɛ fɔ u t'a sɔgɔ nin ko olu ye kungo donsow ye olu ye soso donsow ye. Donso b'a dilan kun wa a b'a dilan so. mais waati in kɛlen la gɛrɛntɛ nalen ni banbaju ka wale ninnu ye an y'a ye mɔgɔw kun koronna o sigidaw kɔnɔ u tɛ se ka taa sɛnɛ kɛ u tɛ se ka taa mɔbili kɛ u tɛ se ka taa bagan kɛ donc o kamalen bɛɛ de farala muso minnu bɛ dugu kɔnɔ olu de farala o kan pour se ka dugu ninnu ka se k'u kɛlɛ ka dugu lakana ko muso n'u denw n'u fakɔrɔ n'u bakɔrɔ n'u lakana bon mankan bɛ ka nɔgɔya cogo min na sɔrɔsiw ye bumari kɛ yɔrɔ min na dugu minnu bɛ ka walawala dɔɔni dɔɔni i b'a ye o donso ninnu de kelen bɛ ka dɔw kɛ kɔntarantiw ni ɲɔgɔn cɛ o don i yɛrɛ y'a émission na ka taa bin cɛ ka fɔ ka malo a ka butigi kɔnɔ ko fo ka taa n'a ye k'u taara dɔgɔnin na ko ni dɔgɔnin k'u ta mun kɛra k'u ta dɔgɔnin faga a ko n'o faga k'u ka dɔgɔnin minɛ k'u k'ale minɛ k'ale de butigi ye u b'o la dɔw tun bɛ taa moto la moto kɔrɔkɔrɔ sandili la u y'o lajɔ les mêmes donso la ko ka jigin ka moto ko ka tile moto ko ka fɛnɛ mun ye mugu to la ko fo ka bɛn ɲɛna ka bila ka ninnu ta ko siri moto kɔfɛ ka taa n'o ka donso ɲɛmɔgɔ fɛ yen o
o fana ko ye mun ko fana ko e mi fare ke ko ye mun so mun na kana ko fo be war de sala ko sno ko be fo non do me do so me c'est-à-dire que est-ce qu'il y a aucun c'est pour cela qu'on a dit justice parce que personne n'est au-dessus de là. OK? Mais faut la kana ko de ko ni non be kana c'est pour cela c'est la justice ko la kana bada ko gato ta parce que c'est la justice qui commande mon ka plainte que justice là maintenant non plainte que justice là ni justice maçon maintenant au cas n'a donc à trouver de cas information de bien là diable parce que personne ne peut accepter ça mais c'est comme on fera donc c'est do da yin ko ko fenam ngarakin chama be c'est pour cela on a dit que c'est très profond. Serge Daniel est la deuxième personnalité des services de renseignement en Afrique. Ni ambassadeur en France, ambassadeur du Sénégal, nous boire la juste en Serge Daniel de Bina. Donc, information a mis sur Facebook. Donc, on parle c'est là mon moment. Donc, merci donc Dika Konya. Alors, affaire c'est là où va se donner Bara va continuer là aujourd'hui, ça avance à merveille parce que avec envoyé cela à merveille. Bara va là pour que Hakliski ou Kasso. Nakla ni semaine qu'on a semaine qu'on a mis nana parce que semaine bana kaba. Donc rencontre d'obina que c'est au union entière. Rapidement pour casser la cour, nous avons dit Baraka Seka Noya. Donc, une semaine qu'on a job le ministre de l'administration territoriale avec les techniciens, oui, Baraka, et donc ils sont en avance, avancés là, et même ils les reconnaissent qu'à Fako Guéla de Mali encore. On a dominé sur la carte, commerçant Joleno, souvent qu'on ne savait plus. Donc, donc, tout le monde est lié à l'État. Donc, la solution sera pour la Capone Koina Juna, en Asaka Datili. Barabi kela uchuya konana donc ni ye jateminɛ kɛ aussi nka donc an bɛ se ka parenthèse min dayɛlɛ kunu ni kuna sini bɛn ka fɛ mɔgɔ kɛlen ka Facebook kalaya ko Choguel kan ka bɔ donc Serge Daniel ye fɛn dɔ posté k'a fɔ n ka donc ko le président était en concertation jateminɛ kɛra k'a fɔ n ka kunu bɛɛ lajɛlen nka presque Choguel ma bɔ a ka yɔrɔ et donc Choguel to bɛ so Choguel ye n ka donc a rencontre ba dɔ kɛ n ka donc concernant 4 ministres au l'état à notre terre du soir. Vous voyez, le ministre de l'économie et des finances, le ministre de la justice, le ministre de l'agriculture et le comme je dis, ministre de la justice, ministre des finances, ministre de l'agriculture, donc ministre de ministre de commerce, ministre de commerce, pour que ça soit sur le document CMDT, Comatex. CMDT directeur aussi était convié à la réunion. Donc, sur la situation de Comatex, c'est Comatex. Hakilina me sur la kabo a kono foka na sebima ni hakili bala ngata donc atu stara sebu tando la yafo ko Comatex ko waru sur la ka be bank kono ko il faut que kakasa kono réunion ke katla a fora de ko mauka na no ka numéro de compte au ka numéro de compte non mo di ngata ko parce que 91 là en yon créé les partants volontaires à la retraite a fora ko ka war ka di war manqué donc à la ngata kara ngata dongo do ngata donc a fora ko eta ka do sara akara manqué tous les jours. Cette fois-ci au ko min kera ngata ngata o tedo ko nana beka na ni ka numéro de compte barakela o wari be donc ni wari nana ni beka compte numéro nana wari be vidéo ka compte et transmis-toi. Maintenant au condamnant donc tomber au maçon qu'on a ko worka di ou ka avocat gouvernement ko kati war di avocat ko parce que war di avocat anya mali ko do yam war de la ka di avocat baba ni ka wati do en fait do gele ya kakara kono chieno chien tanga ta journaux ka ya ko ta ko avocat yo ka wardu ko pour que avocat ko na ko wardu a fora ko peka de ka numéro de compte jusqu'à présent kunu don na numéro de compte mais modo halibi umana do kadila a yirala ka fo no mana no ka numéro de compte wati do compte te no na fa ko kata ka compte daile ina tra compte daile hale 20000 francs compte daile ki kata compte daile kata ni ka numéro de compte war ka verser donc semaine kon nana o singata bara o bara wara mikela ka fo comment texte ka ga relancer ci ko bi jati mine kala ka fo chinois ko binoka
comment texte dit France symboliquement état bi ngata donc papier bi na dit état ma de façon France symbolique bara bi kenga donc pour que comment texte comme machine croit pas ça état kanga action chama tala il y a des privés qui vont prendre des actions là-dedans donc Mali tu sais mais donc dans la légende anga fini data ne do o bi na to valeur là afra comment texte fengaye CMDT au lieu de la disposition ta pour que notre donc corps ni ganga seka duma pour que para o seka ko konna o hakli jagabo de kera kunu dans cette situation mais il y a jati ne ka fo aujourd'hui nta do shogel ko ngel ga fawli dowla wala ko anga shogel ge ina fa ngata shogel o fa fa yi ba fa or aujourd'hui munde kera ngata ka be ge ni e de fo iba fe ita fe mali ko no mami saraka an ka dame da ga horo ya se ga ma an fe ngata donc ka tapma mali tola ka mali ke ngata donc ka yi rajuana akara shogel mais jamana cilaw ko katara fama katara ngata France de deli jamana cilaw ko dambe tanto ko no katara ngata donc gelea de se malima comme woli mo fe moye woli be balo mo fe woli ka dambe saledo horonya tola halalaw te kablatiku te woli ka fembe o ba fale warla o déjà o ganga donc am woli ngata bo nakilena ati yechu kelina aujourd'hui mi ango surtout ya fo kambe komo munyu ka sɔrɔ ka ka kɛ jɔn ye Mali la an ko fadento an t'o dun an ko jamana in kɔnɔna na an tɛ fadento dun an tɛ ka dɔn ko an tɛ maloya kama an tɛ fura dɔw kuru parce que k'a da kan k'a ka se k'i mako sa an k'a tɛ taa o kɔnɔna na maintenant o yicogo kɔnɔna na aujourd'hui baara de kɛra hakilisigi kɔnɔna na parce que assise y'a fɔ il faut refaire le gouvernement ni ala sɔnna dans les jours à venir gouvernement kan ka élargi pour que baara ka se ka kɛ dans des situations n'i y'a fɔ ko ka élargi peut-être même maintenir la position c'est que aussi ngata donc la même chose que donc afraka au para de kan ke parce que alinda de kafka ka ko kona mais les mo na ko ke pour pakande et cherche Daniel Kelly aller de poster ko président bi mo do consulter là il y a un journaliste il y a un mo do yi ko non ko même ko c'est le ministre de la santé coréen ko woni pemi ye ɲɔgɔn ye ngo ibe ka mɔgɔ si tɛ se ka ta ka k'a fɔ k'a bɛ na Mali kɔnɔ k'a ta k'i b'o yira ni jɔp bɔra la k'a fɔ k'a ko bɛ se ka don gouvernement na k'a fɔ k'a bɛ na sɔn a ko la an ko ni jafan kɛra kɔnɔna na mais n b'a dɔn Hasimi t'o cogoya la parce que Hasimi ye bɛɛ sigi k'a fɔ Choguel ko cogo min i b'a kɛ ten n'i m'a minɛ o daga kala la i bɛ bɔ a la parce que Hasimi b'a dɔn CEDEAO mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan Union européenne farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko Choguel ka gɛn ka taa Hasimi ko k'a t'a gɛn donc Hasimi b'a dɔn k'a fɔ Choguel bɛ coup min k'a la bi parmi les hommes politiques min b'a coup ta ka dɔgɔ o kɔnɔna na ka tɛ baara min kɛra Mali sigili ko kuma de bɛ kɛra Choguel ko tɛ Choguel bɛ sa bɛ Mali bɛ continuer Hasimi bɛ sa bɛ Mali bɛ continuer ne ni e bɛ sa Mali bɛ continuer donc ni duyalatigɛ ye o ye an ka jamana taabolo jateminɛ k'a lajɛ qu'est-ce que aujourd'hui nin bɔlen a bɛ mun ɲɛ nin bɔlen ka taa a bɛ mun tiɲɛ bi an bɛ yɔrɔ min a bɛ min tiɲɛ c'est que baara kɛra ka se sisan n'i y'a bɔ tu vas recommencer le travail à zéro tu vas recommencer le travail à zéro est-ce que aujourd'hui gouvernement kura kan ka sigi ka fɔ n ka kɛ baara ka daminɛ à zéro tuguni wa aujourd'hui an b'o position de la donc aujourd'hui nka donc hakilina min kan ka ta o y'o kɛ cogo ye yicogo min kan ka kɛ o y'o cɛ cogo ye n'an bɔra o kɔnɔ na jamana bɛ se ka wuli ka jɔ kelen donc o ye ne ka hakilina ye. ne sama fo ka barika da kalu jagara sajaja samake non to wati bani alebe kale yanga sira bani alabla non to eje jamana ire apele abe tawlu ma gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ka taa parce que ni ko changement ka kɛ ka taa forcément fɔ gɛlɛya ka kɛ gɛlɛya man di bɛɛ ye mais il faut que yɛlɛma de ka kɛ yɛlɛma min bɛ kɛ ka taa tɛ kɛ n'a ma taa bɛɛ ka da e ka jateminɛ kɛ ka donc hali logement social ko kuma bɛ fɔ la mais i bɛ nin Boubacar ka waati la ka donc premier ministre min tun bɛ Ala ka hinɛ la n'a ye wɔɔrɔ ta ka d'a ka dɛmɛ a ma kɛ a ma kɛ mankan ye mais a ma fɔ dɔrɔn ko kelen kan ka di Choguel den ma ka taa ma kɛ mankan ye donc ça veut dire que la situation change et pour moi c'est une très bonne chose mais ko bɛɛ ka kɛ jɛya n delila ka kuma dɔ f'i ye yan n ko faamaw de kan ka siran fantanw ɲɛ min y'o se n ko n'o kɛra jamana bɛ développé mais ni faamaw tɛ siran jamanadenw ɲɛ o jamana tɛ taa yɔrɔ si mais aujourd'hui c'est que tout le monde est conscient que faamaw fɔlɔla ka siran jamanadenw ɲɛ ça c'est une très bonne chose à la cas au Rwanda au bi jamana développé mais gɛlɛya min bɛ yen ka taa donc forcément n'an bɛ fɛ changement ka kɛ an b'a tigɛ tigɛ ɲɔgɔn ma de parce que tempête don nin waati bɛ tɛmɛ ko fɔlɔ min bɛ kɛ o tɛ kɛ tuguni
fɔlɔ maa bɛ kari ka min kɛ karimu n'u ka waati la ka bato lu ye ka taa jimaya kɛ ka taa dɔn k'a tigi kɛ en direct ka pour que bɛɛ k'a ye ka tila k'a fɔ k'i tɛ se ka taa armée mɔgɔw ka su don ko ka taa mɔgɔ valise fa wari la ka taa di karimu ma ka taa dɔn ko commerçant donc o bɛ min kɛ o bɛɛ bɛ tɛmɛ parce que aujourd'hui n'i ye ba ka mɔgɔ ka marché di ko dɔ bɛ yen sini a bɛ taa ka taa dɔn ko internet la ka tigi tɔgɔ fɔ i bɛ yɛlɛ ka bɔ yen. non ka taa dɔn mɔgɔ ye jamana ci de. c'est-à-dire i ɲɛ tɛ société ɲɛnama foyi kan n'o t'a la hali ministre kɔrɔ dɔ caman b'a la min bolilen don ka jamana cɛ olu bɛɛ b'a n ko o tun bɛ taa avion san ma hélico ye n ko wari don valise de la k'a ka tɛmɛ e de la ko ye yan valise falen wari la o taara avion san o ye avion san o avion yɛrɛ la o ye dɔw mansi o ye avion yɛrɛ de ko ye avion wɔɔrɔ kan ka sa min na ne ka tɛmɛ ne ye o ye fila ko o ye fila ko bɛ cogo min madame ko dollar sɔngɔ yɛrɛ ko dollar sɔngɔ yɛrɛ hali mansi ma mais ni dɔgɔnin ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa kunun barokɛyɔrɔ la ko dɔ bɛɛ mana fɔli kama a ko tiɲɛ yɛrɛ la ka to ko Ibrahim Boubacar Keita k'a bɛ démissionner k'o de bɛ commencer Amadu Goita a y'a fɔ n ka taa dɔn n y'a fɔ Amadu ye ka taa ko jamana in ka taa ka gɛlɛn hali bi an bɛ dugawu kɛ an y'a fɔ k'a ka na o a ka na ani interrogation ani interrogation o ka na o ka fisa a ka na o de sira o do ala ye kumakan dɔ nɔgɔya a ye ka taa bolo problème c'est que a bɛ se ka Mali servir an ko a ka bɔ IBK la parce que le problème il se ka kɛ ATT fɛ ka tila IBK bon kama il est aussi très jeune donc an bɛ don a b'a lamɛnna nin waati la n bɛ dugawu k'a ye a b'a lamɛnna nin waati la u k'ale yɛrɛ bangera yen a yɛrɛ ye contribution ba kɛ Badela dɔgɔtɔrɔso in na don o Sidibé fana tun bɛ kɛnɛ na o ye yɛrɛ ka sago ye donc u fila bɛɛ tun bɛ Modibo Sidibé o y'ale ka yɔrɔ yɛrɛ ye o tun bɛ taa de ka sababu ye ka partenaire sɔrɔ ka d'u ma dɔgɔtɔrɔso in fana an b'u fo la non ni min ye min kɛ ɲuman min kɛ an b'o fɔ an tɛ mɔgɔ si contre la bon n'u tɔgɔ an bɛna lajɛ k'a nɛgɛjuru sira k'a di mɔgɔ damadɔni ma walasa an bɛ se ka kuma b'i bolo awo an k'ale kɛ ka kuma ta ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la n'an ka lasigi ok an b'o lamɛn ayiwa alo salamu aleykum tɔgɔ ni jamu i b'a wele la ka bɔ min Tɔnkɔrɔbu kan kɔnɔ ni to ka tulo b'i la dɔgɔ la ko bɛɛ tulo b'i la contribution ok d'accord donc an bɛ Aminata France ale bɛ an bɔ nin waati la alo salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu salamu aleykum waaleykum assalam itorobo tɔɔrɔ si an bɛ yan tɔɔrɔ si tɛ alhamdulillah ala kana basi kɛ mɔgɔ si la ami yarabi aw ko ka wale ɲuman dɔn aw bɛɛ lajɛlen ko juma mun dara ami yarabi Allah aw ye ko vraiment je suis fier de lui parce que ko ni ala ka kɛ tini ko fɛ ami yarabi Allah ni baara min na ne faso baara de la ala ka nafa di faso bɛɛ lajɛlen ami ne bɛ min fɔ kuma la ka a fɔ Bamakɔ ka bɛɛ filɛ n ka cɛkɔrɔba ni n ka musokɔrɔba ni bɛɛ ko juma mun dara bɛɛ lajɛlen bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn shukran n bɛ min fɔ k'a la gɛlɛya o de ye Mali problème ni Faransi ka tagali ko ye dɔgɔnin ninnu ni bref ni
ceremony ni ko ina ya ni fi wa be data plus ma awe fi malima le be jati do de ma to ke akemu ya ma lawuli ai na de ka to ali bi stability an de tele ma yoro ko la réalité technique réalité fana de réseaux sociaux ka na lo mai tu avec ta blague avant mo mo sara modernique ali minu sara ko le boni ni ta blague de la ala ka hini alfa Amin ya rabbi ya Allah. adressé de la directement Comme ça. ma fo samola fikan jabi kuna dan ya mo kan dai an da yawa na ni faje ni so an go yo ata faje ga to ma so an go ma ko ma da ni tiga dai da so kala to ya so parce que ni ko ni fait ni mo de pa anta ni ni de so kana ma ta ma to ni de ko ma bawa kana de kala diwa aya tiga sabana ko ta ka tiya tu parce que on nous fait chiller de n'importe ni soit quand nous frappons le roi de nous que nous le roi nous on a dit toi ça fait c'est mais quand nous m'a dit de roi le roi kabini al indépendance mata on va dire que Boba al garani to chérie non ne de ne ko de fure ba sama ala ka ina ni al de fure da la fana na ba ko tan ah to ko ne le roi a ko na ma do le ka apai malika no social donc alors mo demande ta nous de soit à quand nous soit à deni akata nous le tanu ni population ba ta délégation civile ka uni kata ko tani on fait ala ka foto bu manga bla no na parce que na jamana ni bla bla mais ne fait qu'à fort Merci beaucoup. vraiment ala mo ka suivi que ka kula donc ni mo fera que quand on la mais communication mani quand on la mais on kena ko de wakili kudote mimi ni mjapara la mwanzo kwa kuruka na ndugu magirima en matière de communication ka mimi ni da ende na tele de communication wewe ngoko basi ko dinsen kete una hayo assalamu alaykum. Merci beaucoup. wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh D'accord, monsieur le ministre. ami fo am da ko fo Merci beaucoup. Donc, pour monsieur le ministre, il y a déjà une équipe pour aller à la justice pour comment il faut se guérir. bula ba Bula, encore un second. Allah Ni fo ka presse fo Ah bah, en tant que bon pour battre kam na lai ah bah. Alhamdulillah amba mimi presse ba ba ko la sala traore ko na ka to me Ah bah, mais. Alhamdulillah ande ma di hora ya wo ta ke ya presse ka ma ka pe no to go Togo Ah, pardon. Edoni nana krepedena nana krepedena da marche jela wallahi dai bore kwente la to ni bore kubara mana ma sama kana na mama wallahi kala ibe ta ko ne kana ni ga makala ni ta ko no ko do ka ta ta la bala do buru ni dan tres ba kala ma jawara do buru Abala de. Abala de. Abala. Obi bla play ball. O ba fo, ma je ba fo. O ba fo. O ba fo. Ancora we must be there. Il est là communiquer là, c'est ça? Non.
de jama araku yaro franke balandu da araku da da balandu kulka ko da wuro an wona usura te papa se bedene do mi ne ko ne mo ko ma an ya ke jo ne ko mi ne ba ba iba yuche Allah kuma jawo Merci beaucoup, frère. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Beba me. Na laso. Na laso. Abejo. Ujara ni la. Abe fanda fu. Ale masala lagare akuma bi bolo bi radio kan direct. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lagare Ko simo. de lambe baga jama kulu bela jeli. Ubedlo bila. Mbe bela jeli no kira manzo yala. Bela jele lo. Ala ka kisi ne maka ambeka. Ami ya rabbi. Ame ambal make ka kenega no enun to we. Boso. Anw ye silamɛ musow ye an ye malimatu ye an ka baara tɛ fosi ka dɔnniya di musow ma ni npogotigiw an bɛ fɛ ka pirifu yira maliyɛnw na n'u tɔgɔ bɛ jɔyɔrɔ min na ka tila k'a yira arajow la ka da ka arajow bɛɛ lajɛlen n'u tɔgɔ bɛ taa bɛɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fréquence 3 Prince n'a ka jama n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ani kanubaga bugu la an kɛlen don k'an ka denfaya de ta k'a di nin dɔgɔnɔkɛ in ma k'a yira k'a fɔ ko silamɛw anw tɛ wolomalare mɛ anw tɛ mɔgɔlankolon de fɛ mɔgɔ minnu y'u fa denw ye mɔgɔ minnu bɛ silamɛya kan anw b'olu de fɛ wa silamɛ bɛɛ ye kelen Mali kɔnɔ wa silamɛw ka denfaya bɛ nun togo kun na nin t'a san fɔlɔ filanan tɛ sabanan tɛ donc n bɛ lamɛnbaga bɛɛ fo ka tila ka welewele da bɛɛ lajɛlen n'u tɔgɔ ko halaladenya min n'u tɔgɔ m'a fɔ dɛ Ala yɛrɛ de y'a fɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ i tɛ halaladenya i bɛ taa Ala de jalaki donc an bɛ danpe kɛlɛ de la n'u tɔgɔ bɛ danpe kɛlɛ de la ka fara presse kan depuis n ye presse lamɛn anw tɛ kɛ mɔgɔ fɛ ko wari b'i bolo an tɛ kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ ka wajiri kɛ ka sɔrɔ i t'a kalama donc nun tɔgɔ ninnu ni presse b'o de la ka da Bamako bɛɛ tulo kan donc o de la an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ an ye malimatu de an bɛ taa dawa kɛ fo dugu ni dugu la Mali tɔgɔ la an t'an da don kumalankolon la i n'a fɔ Bugula de y'o premier ye cogo min na Mali kɔnɔ an bɛ alaladenw de ko an ka denfaya bɛ nun tɔgɔ de bolo n bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka bɛɛ wuli nun tɔgɔ ni presse ni Bugula bɛ baara min na ka fara u tɔw kan aw k'a dɔn nun tɔgɔ filɛ nin ye anw kɛra nun tɔgɔ fɛ bi la ko tɛ ne cɛ ye nun tɔgɔ kanu a ka ca ni sanba depuis u bɛɛ AM na donc an ka denfaya de bɛ nun tɔgɔ bolo an kɛlen don ka welewele da bɛɛ lajɛlen samedi bɛɛ ka bɔ an ka taga alaladen tɛmɛ a ka baara la bɛɛ k'i yɛrɛ kɛ alaladen Ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ la an ta kirabu zin na n'a digira mɔgɔ min na i bɛ jogo ɲuman ta n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye assalamu alaikum. Shukran, merci beaucoup Lagare. Merci beaucoup. Kulubali. Aya, merci beaucoup. Samedi. Attends, 16 à Bedam, on a 15 heures. Malé, le côté, Bugula, il a Bugula sur donc, quand il faut aller par Canada.